Musotele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila aga don kibaru kɛnɛ fɛn karo k'a fɔ bakuruba damadama k'o lase aw ma min ye nin waati na gɛlɛya mun bɛ Mali kɔnɔna na karo k'a fɔ bɛrɛbɛrɛli ko la ani adamadenya yɛrɛ karo k'a fɔ o taabolo la an bɛna kuma o kan ka taa se min ye Senegali jamana kɔnɔna na ayiwa min ye basketikɛla kɔrɔ dɔ n'o ye bololantolati ye karo k'a fɔ ale kɔni ale ka kalifa minɛna la taa se finitigilaka minnu bɛ n'olu bɛ wele ko gendarme olu kɔni ye karo k'a fɔ u ka jɛkulu min bɛ n'o ye mutuelle o tɔgɔ la olu ye fɛɛrɛ kɛ min ye so 120 ka se k'o lasɔrɔ ka se gendarme finitigilakaw ma ale ni maa wɛrɛw min na sa min ye karo k'a fɔ jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔna na ni o ye MINUSMA ye karo k'a fɔ jɛkulu min ni ale sigilen bɛ diɲɛ selege naani tɔgɔ la ka kɛɲɛ ni Mali ka basigi ye karo k'a fɔ olu nin waati in na fɛn min bɛ fɔ olu ma ko olu ka manda dɔ de farala o kan n'o ye yamaruya min bɛ u bolo ka karo k'a fɔ u ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔna na musotele kanubagaw assalamu alaikum a dankana a ka kunnafoni kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni nin waati in ye karo k'a fɔ ntɛnɛndo juin kalo tile 29 min ye aw ka laseliw ye sa ayiwa min ye karo k'a fɔ kunnafoni fɔlɔ min ye bolimafɛntigi minnu bɛ maaw ta ka se u ta yɔrɔw la n'a bɛ fɔ olu ma ko transport urbain olu ka lahalaya bɛ cogoya min na nin waati in na ka taa se u ni banakisɛ min bɛ sen na ni o ye coronavirus ye olu ka lahalaya bɛ cogo min miirina min bɛ u la ka ɲɛsin banakisɛ in yɛrɛ ma olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ cogoya min na banakisɛ ninnu hukumu kɔnɔna na min ye muso tele tɔgɔ la Halima Ture ale ye min sɔrɔ ka na an ka jɛ an k'o lajɛ. Effectivement u ye dankarana dɔɔnin parce que sisan an ka client ko gɛlɛyara an tun bɛ taa yɔrɔ minnu na an tun kan ka hali fɛn sɔrɔ gasoil sango tɛ sɔrɔ mobile la yɛrɛ bilen ka bɔ yan ka taa yɔrɔ ninnu na ka bɔ an bɛ taa Mauritanie frontière la a gasoil sango ale dɔrɔn o ye 40 jate de bon sisan mobile bɛ taa hali 20 tuma dɔ u t'a sɔrɔ client tɛ taa mɔgɔ caman siranna yɛrɛ quoi est-ce que i y'a faamu donc a dankara an ka baaraw la an ka gɛlɛyaw nana an bolo mobile yɛrɛ bɛ tiɲɛ a ko yɛrɛ gɛlɛyara sisan an bolo kosɛbɛ. Tiɲɛ na coronavirus kɔni a bana joué an ka kojugu a joué an ka marché yɛrɛ ka yɛrɛ mais waati la o nana fɛn min d'an ma nin o poussera an ma dɔɔnin quoi mais halisa an b'a f'u ɲɛna u ka dɔ fara o kan halisa quoi walisa an bɛ se ka lafiya an ka baara kɔnɔ dɔɔnin quoi ɲɔgɔn degun b'an ka baara in na kosɛbɛ parce que jama ka ca sotarama kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn anw parantiw filɛ nin an bɛ mɔgɔ don ka ca mobili kɔnɔ tiɲɛ na an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye a n'a y'u ɲɛ a ka dɔ fara a kan walisa an bɛ se ka lafiya cogo min na Mali kɔnɔ quoi. Bana in nana Mali kɔnɔ yan donc an ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que bololabaarakɛlaw ni anw ni chauffeur an bɛɛ ye gɛlɛya de sɔrɔ i b'a fɔ ma a kɛra sababu ye yɛrɛ hali an bɛ tile kɔnɔ an bɛ mɔgɔ minnu don an ka sotaramaw kɔnɔ bon kelen ye bon a turu ka suma tellement que bana ko in bɔra quoi hali ni min tisora dɔrɔn i b'a fɔ ko bana in b'o la vraiment an ye gɛlɛya dan yɛrɛ de sɔrɔ bana in kɔnɔna na bon ni u fana k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ donc olu yɛrɛ bɛ ka bana ko in bɛn u faama damaw yɛrɛ de ma bon denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw Bamakɔ yɛrɛ bɛ cogo min na Bamakɔ nɔgɔlen don o bɛɛ ka jugu n'a bɛɛ ye i m'a fɔ ma bon transport kɔnɔna na mobili baara kɔnɔna na gɛlɛya camanba de bɛ sisan. Mali kɔnɔ nin waati na fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ politiko bunakun kan ale ni adamadenya yɛrɛ taabolo la min ye karo k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ kun sigila sen kan n'olu bɛ wele ko convergence pour les forces républicaines olu kɔni kun kɛlen bɛ ka taama boloda ka kɛɲɛ ni juin kalo tile 27 ye sibiri don taama in a kun bɛna kɛ yɔrɔ min na sa o de ye min ye jamana yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ bɔlɔba min na n'o ye boulevard de l'indépendance ye a ko kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka kɛɲɛ ni sibirido juin kalo tile 27 ye fɛn min ye jɛkulu min ni ale tɔgɔ ye ko convergence des forces républicaines olu ka jɛkulu kɔni kun sigira sen kan min ye karo k'a fɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma sabula ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in na ko maa dɔw bɛ ka wuli n'o ye M5 RFP k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔni a ka walan sɛmɛ olu kɔni ka laɲini ye min ye o de ye k'a jira k'a fɔ jamanakuntigi ka walan sɛmɛ o tɛ a ko fura ye fɛn min fana ye fanga bonda dɔw olu ka yɛrɛkɛ n'o ye institution ye ko a fana tɛ a fura ye olu kɔni ka laɲini ye min o de ye ka se ka jamanakuntigi ka kɔkɔrɔma don fɛn min karo k'a fɔ fanga bonda ninnu fana n'o ye institution ye ka tila ka olu fana kɔkɔrɔma don tuma min na ni karo k'a fɔ u ye taamaw boloda kungale la o ma se ka sabati u nana taama kun filanan min boloda o de kun ye sibirido juin kalo tile 27
17 ye o fana bɔra a dɔgɔkɔrɔ min ye kunnafoni b'a yira k'a fɔ kun min ye o de bɔ a dɔgɔkɔrɔ o ye k'a fɔ u ni maaw ka hakilila falenfalen senfɛ ni o ye ayiwa a bɛ fɔ fɛn min ma ko notabilité n'o ye dugulenw ye Bamakɔ yan ka taa se min ye MINUSMA mɔɔw diɲɛseleke naani tɔnba ka bolofara min bɛ Mali la ni o bɛ basigi laɲini olu kɛra k'a fɔ ani min ye Pierre Buyoya ale farafinna tɔnba min bɛ olu ka cɛbɔ ye Mali kɔnɔna na Mali yɛrɛ ka basigi hukumu kɔnɔna na min ye Union africaine ni kɛra k'a fɔ farafinna tɔnba yɛrɛ fana ayiwa ni a bɛ o fana jɔyɔrɔ fa Mali la nin waati na ni sahel kungo n'o ye Pierre Buyoya ayiwa ka taa se Usumani Madani Sherifu Hayidara ma ni ale o conseil islamique ɲɛmaa ye a ye silamɛya tɔnba min bɛ Mali la o ɲɛmaa don ka taa se ayiwa diinɛ bolofaratigi belebele fana don kɔni o y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu kofɔlen filɛ nin olu kɔni de n'u ka hakilila falenfalen senfɛ u yɛrɛ hakili sɔrɔ k'a fɔ ko min ye ayiwa ka taama ye sibiri don juin kalo tile 27 k'u bɛ a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ayiwa fɛn min ye ayiwa jɛkulu in a ɲɛmaa dɔw ye Amadu Koyita ye ni ale ye minisiri kɔrɔ ye ka taa se Lazare Tembele ma ni ale ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Ensemble pour le Mali ni o ye jamanakuntigi ka fanga a kɔkɔrɔdonbaw jɛra ka tɔn min sigi sen kan kabiri ayiwa san 2018 jamanakuntigi sigi la ka taa se Fatumata Sakɔ ma ale ye karo k'a fɔ a ɲɛmaa danga ye n'o ye CFR ye o jɛkulu karo k'a fɔ ni nun ka fɔ la o y'a yira k'a fɔ fɛn min hali Mahamati Saleh Anadifu ni ale fana ye karo k'a fɔ MINUSMA a ma ɲɛmaa dɔ ye ayiwa jamana in kɔnɔ yan ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuma kɔfɛ k'u ye sigi ka miiri kɛ k'a yira k'a fɔ olu ka taama in kɔni ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula jamana bɛ yɔrɔ min na bi a kana na kɛ ɲɔgɔn jaabi ye kana futinɛ wuli jamana kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ ko kunnafoni dɔw fana b'a yira k'a fɔ fɛn min kun ye u yɛrɛ ka hakilila jama ye ko u hakili kun tɛna ayiwa se o yɔrɔ ma k'a fɔ ko min bɛna bɔ a la ni o de ye k'a fɔ jama tɛna sɔrɔ ko a ko kɛra ten o de y'a to fɛn min ye k'a fɔ a ko bɔra a dɔgɔkɔrɔ Mali kɔnɔ min ye finitigilakaw ni o ye ayiwa gendarmew ye olu kɔni ka bolofara dɔ bɛ n'u bɛ ka tɔn dɔ sigi ni a bɛ fɔ min ma ko mutuelle olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ka karo k'a fɔ min ye ayiwa laɲini ni o ye so 120 ye u sera ka o ko sɔrɔ ka sen kan ka di finitigilakaw ma minnu ye ayiwa gendarmew ye hali karo k'a fɔ finitigila wɛrɛw bɛ a la ka taa se ayiwa duguden wɛrɛw ma minnu bɛ ayiwa so 120 so 120 ye minnu bɛ dɔ sɔrɔ o kɔnɔna na Mali kɔnɔna na nin waati na fɛn min ye ayiwa min ye gendarmew ka jɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ ko mutuelle de la gendarmerie nationale olu kɔni ye ayiwa fara ɲɔgɔn kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka laɲiniw kɛ laɲini min ni o b'a to u bɛ se ka so 120 sɔrɔ yɔrɔ la Bamakɔ dafɛla la ni o ye Banankɔrɔ ye a ko laɲini kɔni o sabatira fɛn min kɔni karo k'a fɔ a nafolo mugu bɔlen o taari jɔ miliyari 3 jate la so ninnu tali bɛ k'a kan k'a fɔ fɛn minnu ye tipu F3 ka taa se F4 ma so ninnu kɔni bɛ o kɔnɔna na fɛn min kɔni ye finitigilakaw ye a dabɔra o kama n'o ye gendarmew ye ka taa se ayiwa finitigilakaw wɛrɛw ma maa wɛrɛ gansan wɛrɛw bɛ se ka dɔ sɔrɔ a ko la fɛn minnu ye F3 kɔni ye olu kɔni maa minnu bɛ u kun don o ko kɔrɔ u bɛ t'i jɔ miliyɔn 16 ka taa se ayiwa sifa wari 100 ma o sɔngɔ y'o ye F4 kɔni ale sɔngɔ ye karo k'a fɔ min ye miliyɔn 18 ye sifa wari la ale sɔngɔ ye o ye fɛn min kɔni banakisɛ ko min bɛ sen na nin waati na o y'a yira k'a fɔ min ye Alfaya Sangare ni ale gendarmerie yɛrɛ ɲɛmaaba ye kolonɛli a y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ayiwa min ye laklew dili ye sa banakisɛ ko in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u tɛna se ka ɲɛnajɛ labɛn i n'a fɔ u yɛrɛ hakili b'a la cogoya min na ayiwa min ye maaw ka se k'u ka laklew sɔrɔ ayiwa ka don u ka sow kɔnɔna na fɛn min kɔni ye so 120 ye karo k'a fɔ Banankɔrɔ ayiwa ale sigida la nin waati in na kɔni fɛn min ye ayiwa gendarmerie mutuelle mɔɔw olu ka laɲini don min kɔni ye maa wɛrɛw bɛ minnu bɛ yen ni karo k'a fɔ olu fana bɛ jɛkulu in na ayiwa so in sɔrɔbaw la minnu fana tɛ finitigilakaw ye Mali kɔnɔna na fɛn min ye jɛkulu min bɛ diɲɛseleke naani tɔgɔ la Maliba kɔnɔna na ni o ye MINUSMA ye olu kɔni ka waati ni baara min dilen don u ma u ka se k'u ka baara kɛ jamana kɔnɔna na ko dɔ farala o kan ni san 1 ye Mali kɔnɔ ayiwa fɛn min karo k'a fɔ MINUSMA n'o ye jɛkulu min bɛ ayiwa diɲɛseleke naani tɔgɔ la Mali kɔnɔ ka se ka basigi ka o sabati ayiwa diɲɛseleke naani tɔnba yɛrɛ u ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ senfɛ
fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka conseil de sécurité min ye ayiwa jɛrɛjɛkulu min ɲɛsinnen bɛ ayiwa lakana kunkanko kibaruyaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ MINUSMA ni o ye u ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ lakana sabatili hukumu kɔnɔna na ni o ka waati kan ka ban juin kalo tile 30 u ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye dɔ bɛ fara a kan farankan in sa a hakɛ bɛ taa san 1 na bɛɛ lajɛlen y'i bolo wuli o la ka o ko sɛbɛntiya fɛn min kɔni MINUSMA a nato Mali la fo ka taa se juin kalo ma tile 30 san 2021 yanni ɲɔgɔn lajɛrɛ wɛrɛw ka kɛ ka se ka kunnafoni wɛrɛw di o y'a yira k'a fɔ ayiwa hakilila min ye u bila ka nin ko in waleya n'o de ye k'a fɔ MINUSMA ale ka to Mali kɔnɔ ka san 1 ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni o de ye k'a fɔ jamakulu min bɔlen bɛ nin waati laban ninnu na k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi a ka walan sɛmɛ ko ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ o la o b'a yira k'a fɔ ko jamana a ma basigi n'a bɔr'o la ayiwa ka taa don min ye ayiwa jamana yɛrɛ camancɛ yan fan fɛ basigi o ma se yen min kɔni ye jamana yɛrɛ marabolo wɛrɛw ye k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya a bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ka bɔ janvier kalo la san 2020 ka na se nin waati in ma ni o ye juin kalo laban ye min ye maa 580 olu de fagara ka u bɔnɛ u nin na o b'a yira k'a fɔ basigibaliya i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ nin waati in na min ye MINUSMA yɛrɛ sa a yirala k'a fɔ o ye ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan ta min jɔyɔrɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'an bɛ Mali dɛmɛ nafolomugu min bɛ bɔ ka don u la o de ye k'a fɔ MINUSMA ale ye a maa sabanan ye nafolomugu min bɛ bɔ ka don u la a nafolo caya hakɛ min ye ayiwa miliyari 1 ka taa se miliyɔn 200 ma dolari wari la a bɛ tali kɛ o de kan. Mali kɔnɔ nin waati na an bɛ coronavirus kunkanko kibaruya di aw ma ka tila ka farafinnata ale fara o kan. Ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛndon juin kalo tile 29 ye Mali kɔnɔ maa minnu ye banakisɛ sɔrɔ n'o ye coronavirus ye o bɛ taa maa 2,147 la maa minnu kɛnɛyara banakisɛ in bolo o ye maa 1,432 ye banakisɛ in a kɛra sababu ye ka maa minnu tanya o ye maa 114 ye nin waati in na maa minnu bɛ ayiwa furakɛli la banakisɛ in a bolo kan o ye maa 720 ye Mali kɔnɔna na fɛn min ayiwa farafinna kɔnɔna ye sa min ye i ka dɔn k'a fɔ maa coronavirus baatɔ farafinna yɛrɛ gun kan o ye maa 372 ani maa 812 ye a ye maa minnu sɔrɔ ayiwa a ye maa minnu sɔrɔ ni olu ta kɛnɛyara o ye maa 179 ani maa 208 a kɛra sababu ye ka maa minnu tanya farafinna kɔnɔna na o ye maa 9,511 farafinna woroduguyanfan min bɛ n'a bɛ fɔ ko ayiwa Sudan du Sud ni ale ye Sudan jamana ye olu kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka lahaliya ta min ye ayiwa basigi ka o lana u ni Kongo jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye ayiwa maa dɔ kun talen bɛ ayiwa fɔ fɛn min ma ko otage ni ka maa minɛ i bolokɔrɔ ayiwa fɛn dɔ kunkɔrɔ ale kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛna o di ayiwa min ye Kongo jamana yɛrɛ maaw ma ka taa se maramafɛnw ni u ka ayiwa kɛlɛkɛcɛw ye o minɛ n'o ye Sudan du Sud kɛlɛkɛcɛw ye olu kun ye o minɛ ayiwa RDC Kongokaw la maramafɛn caman bɛ o la kɛlɛkɛminɛn caman bɛ o la ka taa se nin funankɛnin ma san 19 ni u kun ye olu minɛ ka bila u bolokɔrɔ juin kalo tile 13 tɛmɛnen fo ka taa fɔ ko ayiwa kibaruya wɛrɛw dila nin ko ninnu kun tɛna lasegin o nɔ na an ka fɛn min ye ayiwa Sudan du Sud kaw ye sa ni ka dɔn k'a fɔ u ni Kongo ka frontière ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yira k'a fɔ u ye maramafɛn caman sɔrɔ min ye ayiwa Kongo olu ka lakanabaw bolo ka taa se marafajugu caman bɛ a la fɛn min hali minɛnw minnu ka dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ ka coronavirus ko olu kunbɛn moto dɔw bɛ a la ka taa se ayiwa minɛn kologirin caman wɛrɛw ma u kɔni y'a yira k'a fɔ u ka nin waleya a bɛ bila minɛn min kɔnɔ sa o de k'a yira k'a fɔ bɛn a bɛ se ka sabati ayiwa Sudan du Sud ani Kongo jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Bolola ntolaci bunakun kan fɛn min ye Senegal jamana kɔnɔ olu ka i ka dɔn k'a fɔ maaba dɔ ale ntanyana n'o ye Ablaye Seye ye ale ye bolola ntolacila kɔrɔ don a fana kɛra maa fɔlɔ ye min kɛra i ka dɔn k'a fɔ jalatigɛbaw la bolola ntolaci bunakun kan farafinna kɔnɔna na. Abdoulaye Seye nin ye ayiwa maa ye maa min ni a ntanyana ka si to san 90 sibirido juin kalo tile 27 Dakar kɔnɔna na fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Seye ale kɛra maa fɔlɔ ye maa min ni a kɛra ayiwa jɛkulu min sigilen bɛ
duniya seleke naani tɔgɔ la min ye i ka dɔn k'a fɔ ntolati ko o kunkanko kibaruya la n'o ye fédération internationale de basket ye ale kɛra o ɲɛmaa ye a kɛra o maa fɔlɔ ye min kɛra farafin ye i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ o ɲɛmaa ye ale kɔni a ye min ye i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Se yɛrɛ a ye i ka dɔn k'a fɔ a ka funaŋɛniya kɛ bololantolaci la ka sebaaya camanw sɔrɔ fɛn min ye san 40 a y'o de kɛ sanga la a ka baara daminɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma min ye ayiwa cɛba in ye sa i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ bankiye don n'o ye nafolomugu baarakɛla ye maa min don sa a bangela ayiwa Luga min ye Senegali ale jamana kɔnɔna na ka daminɛ 1975 la n'o ye san 1975 yɔrɔw ye ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ a ye sebaayaw sɔrɔ bololantolaci kow la ka sanayɛlɛw sɔrɔ a kow la min ye ka taa se ayiwa san 1993 yɔrɔ la a nana ɲɛmaaya sɔrɔ ayiwa min ye Senegali yɛrɛ kɔnɔna na bololantolaci o kunkanko kibaruyaw la ka taa se fɛn min ye FIBA Afiriki yɛrɛ o ɲɛmaayaw ma ayiwa min ye nin cɛba kofɔlen sa i ka dɔn k'a fɔ a kɛra maa ye min ye san 2002 yɔrɔw la ka min ye FIBA ka kɔkɔrɔma don ka taa se san 2010 ma ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ cɛba in ye sa a kɔni a tora min ye jamana yɛrɛ a ka bila la min ye n'o ye Senegali jamana ye k'aw dɛmɛ ni hakilila ɲumanw ani baara taabolo ɲumanw ye. Pakistan jamana kɔnɔna na min ye ayiwa bingani wale kɛbaaw ye olu kɔni ye dangari kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye Karachi ye Pakistan ale faba kɔnɔna na min ye ayiwa finitigilakaw ye olu ye kunnafoni min di k'a yira k'a fɔ ntɛnɛndon juin kalo tile 29 fɛn min ye ayiwa Pakistan ale faba kɔnɔna ye sa ni maa kofɔlɔ ninnu n'olu ye binganikɛlaw ye maramafɛnjugu b'u bolo u ye ka dɔn k'a fɔ Karachi ale koɲɛnabɔyɔrɔba dɔ bɛ ka taa ayiwa binganiwale ta ka yen sɛgɛrɛ fɛn min ye ayiwa ɲulan nabi mɛmɔ ale ka fɔ la ni ale ye Karachi a finitigilaka polisilakaw olu ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ni dangale wale min filɛ nin a kɛra sababu ye ka maa 6 de bɔnɛ u ni na fɛn min ye ayiwa garidi n'o ye ayiwa finitigilaka ye min ye garidi ye o kɔni maa 4 o bɔnɛna a ni na ayiwa maa gansan wɛrɛ min tɛ i ka dɔn k'a fɔ finitigilaka ye o kelen ka taa se politigilaka maa 1 ma o kɔnɔna sa min ye i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min fana sigilen bɛ ayiwa Pakistan kɔnɔna na ka ɲɛsin ayiwa lakana kunkanko kibaruyaw ma olu fana y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli bolo ma min ye ayiwa ni ɲɔgɔnna wale dɔ delila ka kɛ a ma mɛn fɔlɔ min ye tile 10 bɔɲɔgɔnko ye o kɛlen kɔ nin de danna da o kan fɛn min kɔni ayiwa dangali wari ye o fana kɛra fɛn min ye maa 7 ye o tor'o la ka taa se maa 7 ale banana ayiwa fɛn min kɔni nin waleya ninnu ye sa a ɲininen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa min kɔni ye ayiwa ɲulannabi mɛmɔ ale ka fɔ la k'u b'a ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka se k'u jɔ jɔyɔrɔ la fɛn min kɔni ye sanga ni waati bɛɛ ni ɲangata ninnu ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la. Muso tele kanubagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an ka bi kunnafoni a bɛ dan nin yɔrɔ la fɛn min ka dɔn k'a fɔ an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ inshallah.